لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyemogo ya ko fenfen ajora joro la kaniso jamogo la kamago berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service jenyo ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do
bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An filɛbaw ni an lamɛnbaw Bamako cɛ ana muso maliyɛn minnu bɛ kɔ kan maa sɔgɔlen don an na aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu bɛ sɔgɔmada la olu ni sɔgɔma minnu bɛ waati wɛrɛ la aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye juillet kalo tile 24 san 2025 an ka kuma la kumabaw bɛna na taa fan minnu fɛ o ye wolomasiri tabaw ka kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigilen no sen kan n'o bɛ police justice militaire bolo maa 5 k'a fɔ min ye sɛbɛn 5 o bɛ u bolo nka a bɛ maa 13 de kun kan finitigiw b'a la cogo min na jamanaden gansanw fana b'a la o cogoya la marifa suɲɛ ani ka bingaliw kɛ ani ka waleya cɛjugu ni nkalontigɛw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ o kumaw bɛ a la kiiribon in ale bɛ baara bɛ ka kɛ nin waati in na Bamakɔ kɔnɔna na yan an n'an da don o la conseil des ministres ale y'an ka sɔgɔmada in na saraba ye kɔkan kibaruyaw k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw u taa n'an ye Bafula bɛ k'aw fɛ yen ale ni Yoroso fɛɛrɛ minnu fana tigɛlen don nin waati in na fana ka se ka lakana ni basigi la na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa min ye an ka jamana sɔrɔ bɛ se ka k'an ta ye cogo min na dɔ fɔ la sanubɔyɔrɔ min bɛ yen Kebako Bitugol olu fana ka ɲɛmaa nana ka na premier ministre fɛ yen k'u b'a fɛ ka dɔ fara u ka baara kɛcogo kan yaasa ka se ka baara di maa 2000 ma an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ ka karamɔgɔ n'o ye professeur Mohamed Lamine Traoré na ala y'a ka kalifa minɛ la san 18 ye nin ye Keba Mohamed Lamine Traoré n'a y'i ja a fɔ ko Adama Mohamed Lamine Traoré Keba n'a y'i ja a fɔ ko Bakɔrɛ n'a y'i ja a fɔ ko prof Keba Mohamed Lamine Traoré professeur tilennenya ni ladiriya ka kalan kɛ hɔrɔnya ni danbe la o Mohamed Lamine Traoré de don a ye politiki kɛ k'a daminɛ Modibo Keyita tile la sifinw fɛ fo kana se Musa Fanga kɔnɔna ma kɛrɛfɛkɛlaw n'o o ye clandestinité kɔnɔna ye ka b'o la u kana Adama sigi ka fanga ta ka kɛ ministre de l'administration territoriale ye 94 ani Alpha ka kari ɲɔgɔnna Keba a ka bɔ ka taa miiriya sigi ATT nalen fanga la u y'a ta ka kɛ kalanko ministre ye ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a to o de la Keba sɔgɔmada in na a ka kalanden dɔ ye Tasibilaka ye ka kɛ n'a ka soma yɛlɛmali san 18 ye o baabu an n'o kɛ k'an ka kuma kuncɛ bi sɔgɔmada in na Keba e bɛ yan ne bɛ yan maaw fana bɛ ka an lamɛn an k'a f'u ma k'u bɛɛ lajɛlen bisimila jaba k'an b'a fɔ ko Asiribe min ye sori ye k'a fana fɔ sori Kɛmɛso Bayiba mairie district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ min ye Musa Sanogo ye ka taa se Bako n'a ka cɛdenw ma suguba kɔnɔna na an bɛ suguba baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo monsieur le ministre de la jeunesse Keba Kabarakende an b'a fana fo n tɔma ka taa se monsieur le maire ma n'o ye Siriman Bacili ye an tɛ ɲinɛ fiyewu ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ta k'a ɲɛsin min ye monsieur le ministre Cɔrɔnɔ Umar Asijalo ma les jeunes ale sɔgɔlen don Jani na sɔgɔma o sɔgɔma fɛn fɛn fana faralen n'olu kan sa an ɲinɛna min kɔ sawo k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma bi
Jani ale sanfɛ. Keba sɔgɔmada in na an bɛ taa sɔrɔsiw ka kiiritigɛyɔrɔ la. Sɛbɛn 5 o de bɛ nɔminɛli hukumu kɔnɔna ye min ye sɔrɔsiw ka kiiribulon in ye sa, ale ye baara kɛ nin kalo in tile 22 a ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen la, sigi min n'o o ye a ka laadala sigi ye ka se sa ka ɲɛsin u ka kiiri ale yɛrɛ taabolo ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye wolomasiri tabaw ka kiiriw kɛcogo ye. Ko in ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye Asama Dolo ye, ale kɛrɛfɛ sa min ye magistrat minnu bɛ n'olu ye sɔrɔdasiw ye, olu fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ kiiri ale kɛnɛ kan. Baara kan ka tali kɛ sɛbɛn 5 la, sɛbɛn 5 min na sa maa 13 olu nɔ minɛlen don. Sɔrɔdasiw b'a la cogo min, duguden gansaw b'a la ten cogo la. Maa kofɔlen ninnu sa u nɔ minɛna kun jumɛn na Keba? Kelen ta ye o ye kɛlɛkɛ marifa de suɲɛ ani maa wɛrɛ jɛra k'o kɛ ka bɔ an ka wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na. Min ye dɔ ta ye o kɔni ye danaya de tara ka da ale kan, a ye maaw jigi tigɛ, a ye danaya wɔrɔtɔ. Dɔ fana bɛ yen o ta kɔni ye dɔrɔgu de yira o bolo ani kiribikiribi fɛnw. Fila bɛ yen olu ye layidu de ta maaw ye ko ni Ala sɔnna ma min ye sɔrɔdasi cɛta la sen an na fɛɛrɛ ɲini e ka se ka don a la, olu ta ye o ye Keba. Min ye nin kiiribulon in ye sa, a ko ɲɛmaaya n'o ye kiiritigi yɛrɛ ye sa, o ye magistrat colonel Sumayila Bagayogo ye. Sumayila Bagayogo ko sa ko nin kɔni ye laada de ye olu fɛ yen min ye sɔrɔdasilaka minnu bɛ waleya kuntanw kɛ sɔrɔdasidagaw kɔnɔna na Keba, olu ka kiiritigɛyɔrɔ olu de b'o o sigi. A ko sa ko komi laada la ko bɛ kɛ cogo min na sa a bɛɛ lajɛlen kɛra o kɛcogoya kelen in na tuguni dɔgɔkun in kɔnɔna na. A ko min ye laɲini dɔw ye o bɛ ale fɛ ko n'o ye Sumayila ye. Sumayila ko fɛn minnu bɛ taa ni ka segin kosɛbɛ n'o kɛlen miirina ye ale la bi, o ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ maaw gosi u hakili la k'a f'u ɲɛna sa ko ni Ala sɔnna ma sɔrɔdasi cɛta min natɔ filɛ nin ye an b'i don a la ko in kɔni ko bɛna kuma caman, sabula u bɛ mɔgɔw ka wari de minɛ k'a fɔ k'u bɛna n'u ta sɔrɔdasiya la. Min fana bɛ yen n'o bɛna kuma bɛ kiiri in kɛnɛ kan o ye marafa suɲɛ ye, o ye kisɛ suɲɛ ye, o ye kɛlɛkɛminɛnw olu suɲɛni ye. Juge y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛ ni nin waleya ninnu ye an ka jamana kɔnɔ bi, ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na o ye k'a fɔ sa an yɛrɛ bɛ kɛlɛ la, n'a fɔra ko anw yɛrɛ ka wolomasiri taba dɔw fana ka baara ye nin ye k'o ka gɛlɛ. A ko min ye fɛn laban ye sa k'o bɛ tali kɛ polisi dɔ la, finitigi dɔ la, sɔrɔdasi dɔ k'o fana ale kɔni ye marabanfɛnw de suɲɛ sa ka taa olu feere bamanciwale kɛbaw ma koyi. Ko wa ko min ye o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen Keba olu kɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na, wa min ye sɔrɔdasi kɛ i ka baara tɛ se ka kɛ o ye. Wa ko min ye ko in jugumayɔrɔ ye marifa minnu suɲɛnen filɛ nin ye u fɛ Keba k'a bɛ bamanciwale juguwale kɛbaw bolo dɛ. Sumayila ko ten k'u ka kiiri kɔni a bɛ sen na n'Ala sɔnna a ma jumadon a n'a kun cɛ min mana na sɔrɔ o la an na o da maaw tulo kan. Keba sɛnɛkɛlaw Bafula bɛ marabolo la, an bɛ se k'a fɔ sa min ye Bafula bɛ yɛrɛ a babolo kɔnɔna na n'o ye Sɛnɛgaliba ye, jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don n'o ye ADRS ye, ale bɛ baara kɛ sa yaasa ka malo sɛnɛ o yiriwali baara kɛ Jaji Farakaw fɛ yen. Olu kɔni ye waleɲuman dɔn sɛbɛn ta ka di maa dɔw ma n'o ye sɛnɛkɛlabaw ye minnu jɔyɔrɔ sira ka bonya kosɛbɛ malo sɛnɛ ko ta na sira la u ka périmètre kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa minnu bɛ yen n'olu ye jɔnjɔn in sɔrɔ o y'u ka conseil d'orientation ye ka taa se kapu n'o ye Bafula bɛ kapu ye, ale conseil d'orientation ale ye dɔ sɔrɔ. Maa min fana bɛ yen sa n'o o ye jɔyɔrɔ in fana sɔrɔ, u y'a yira sa k'a fɔ ko minnu ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ sɛnɛko ta na sira fɛ yaasa ka se ka baarabaw sigi sen kan, kalan ani faamuyako ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. ADRS maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni jɔnjɔn mun dilen filɛ nin ye waleɲuman dɔn don ka sira ka misali di maa tɔw ma u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛ. Bafula bɛ ale marabolo kɔnɔna na. N'an bɔra an bɛ taa premier ministre sigiyɔrɔ la, Bitugoli ɲɛmaa danga min bɛ u ka baaraw kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ sa ale bɛ an fɛ yan taama na. Kunungo premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye, ale y'a bisimila a ka cakɛda kɔnɔna na. Bitugoli maa kofɔlen a tɔgɔ ye ko Bill Late
billeti ale nana sa kana ɲiningaliw kɛ ani ka ɲɛfɔli kɛ premier ministre ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ ka baara minnu kɛ bi an ka jamana kɔnɔ bitugolu kɔni ale sɔnna ka don mali dungoda fɛ ka kɛ maa ye maa min bi n'ale b'a ka sanu bɔ hɛrɛ ni baden na a ɲɛmaa yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ yan bi o ye Burama Sise ye ale yɛrɛ fana kamalen gɛnde ye min ye ɲɛmaa danga ye n'o ɲɛsinnen n'u ka waleyaw timɛli ma kɛnɛ kan sa a ko k'a nana ka na premier ministre a deli a ka sɔn ko i ka yamaruya di olu ma yamaruya min b'a to sa n'u ye dugujukɔrɔ sanu ye fɛkolakaw fɛ yen u k'o sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye laɲini in fana ye laɲini wɛrɛ bɛ yen o ye k'a fɔ sa bitugol an n'an lamini jamana dɔw u n'olu bɛ fɛ ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka se ka fɛn sigi sen kan n'o o ye foro belebeleba ye panneau solaire foro yaasa ka se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na min ye dɔ ka fara u ka sanu bɔli kan u ko ko ni yamaruya in sera ka sɔrɔ bitugol bɛna baara di maa 2000 ma an ka jamana kɔnɔ premier ministre ka jaabi la n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye a ko ko min ye ministre min bɛ dugujukɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ k'o bɛ baara ninnu kan ko wa fana k'a na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mali ka nafa bɛ min na maa minnu fana bɛ yen fana n'olu bɛ fɛ ka na baaraw kɛ sanuko ta nasira fɛ olu ka nafa bɛ min na k'a bɛ baara kɛ o la min ye premier ministre ye a y'u fo u ka faamuyako ɲuman n'u ka ŋaniya ɲuman na ka se mali jamana ma nin waati na min ye sanu bɔ ye k'a kɛ hɔrɔnya ni danbe kɔnɔna na k'a sɔrɔ sanu a ma kumaniya jamanadenw ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra sa ministre min bɛ an ka jamana dugujukɔrɔ ko kunna Amadu Keyita ale fana tun bɛ yen an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɔnɔna na. Conseil des ministres ye a ka laadala lajɛ kɛ kunungo n'o ye araba ye juillet kalo tile 23 a ka soba kɔnɔna na palais de Kuluba ale la ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye général d'armée Asimi Goyita ye sɛbɛnw lajɛlen kɔfɛ sa bɛn kɛra min kan o ye k'a fɔ sa ka ɲɛbila sariya dɔw k'olu sigi sen kan jɔyɔrɔ k'o di maa ma ministre ye baara min kɛ ani baara bolodalen b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ministre min bɛ ni ale bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale conseil des ministres la dɔnniya ɲɛbila sɛbɛn na ani sɛbɛn min n'o bɛ tali kɛ bɛnkan na bɛnkan min n'o ye musakako ye Mali a bɛ se cogo min na k'a ka marabolo a n'a ka dugudenw ka gɛlɛyaw ka dɔ bɔ o la min ye sirabaw ye ka olu fana sigi sen kan min ye sɛbɛn ye ale kɔni fasirila an ka jamana kɔnɔ yan tɛgɛnɔ bilara an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 21 Mali ale ni jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko association internationale de développement IDA min ye bɛnkan in ye sa keba jɛkulu in na ale bɛ yiriwali kɛ ale bɛna na sefa wari miliyari 133 miliyɔn 356 ka taa se 58 ma ani dɔrɔmɛ 20 wale in keba a takun ye sa ka se ka baara kɛ yaasa magwɛn bɛ maa minnu na bi ani sirako dɛsɛ bɛ yɔrɔ minnu na ka se ka sirabaw dilan yen n'i ye sɛbɛn min tɛgɛnɔ bilara Mali fɛ k'a bɛna n'a to sa min ye maaw kɔni bɛ se ka bila ɲɔgɔn na cogo min na min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ani sirabaw ka olu fana lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa sira minnu bɛ yen ni u kan ka olu dilan kosɛbɛ keba Sandare Jema k'u kan ka o sira dilan min ye kilasi dɔw ye n'o ye ekɔliden kilasiw ye u kan ka olu fana dɔw la kurakuraya ka taa fana se dɔgɔtɔrɔsow ma olu fana kan ka kurakuraya kilomɛtiri 200 sira la o kan ka dilan yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ bibi na ni gɛlɛyaw bɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sira fana dilan keba sira min bɛ ta ka bɔ Bamakɔ yan sira min bɛ ta ka bɔ Douentza ka taa Gawokaw fɛ o tiɲɛnen don dɛ nin sira yɛrɛ Sandare Jema yɛrɛ fana tiɲɛnen don kosɛbɛ ko musaka in a kan ka kɛ ka nin baaraba ninnu de kɛ an ka jamana ale kɔnɔna na conseil des ministres ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma ministriso min bɛ yen n'o o bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna inspection des services de diplomatie consulaire min ye Modibo Traoré ye ale kɛra o ye conseil des affaires étrangères do ale kɛra o ye maa filanan min taara sa o kɛra Fatumata Pujugu ye ale inspecteur de trésorerie ye ministre ka baara kɛlenw hukumu kɔnɔna na sa a n'u ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ sariya ko kunna n'o ye Mamudu Kasoge ye
a ko ko jɛrɛ filanan kɛrɛnkɛrɛnnen tun bɛ minisiriw tɔgɔ la a bɛ fɔ jɛkulu ma sa ko groupe d'action ka ɲɛsin wari bayɛlɛmali ma ani wari ŋanamu ma farafinna an fanfɛ bolow fɛ baara in kɛra juillet kalo tile 19 san 2025 ganakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la akara n'olu ka faaba ye jɛrɛ filanan in sa jamana 15 olu de ɲɔgɔn sɔrɔ jɛrɛ in kɛnɛ kan a kuma kɛnɛ kan sa a yirala k'a fɔ sa ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi sen kan sɛbɛn n'o ye bataki ye k'o dilan yaasa ka se ka kɛ u ka baara ta ko sabanan kan ka kɛ cogo min na n'u ye baara minnu boloda a kɛnɛ kan ye fana min ye sɛbɛn fana kun labɛnnen don Mali Burkina Niger fɛ ko olu bɛ don tɔn in kungu kɔnɔna na AES n'o o bugunatigɛ ye minisiriw kɛlen ka ɲɔgɔn lamɛn tuma min u jɛra n'a ye k'a fɔ ko min ye jamana saba in ye n'o ye Confédération des États du Sahel ye AES olu ka se ka don tɔn in kɔnɔna na u yɛrɛ tɔgɔ la k'a sɔrɔ min ye CEDEAO ye u to o maa ye tuguni ko jɛ kɛra o ma olu ka se ka don o la min ye waleya in ye a siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye maaw ka se ka don tɔn in kɔnɔna na k'a sɔrɔ minnu tɛ CEDEAO la kɛba a yirala sa k'a fɔ ko Union des Comores ale ni Sao Tomé et Principe olu fana tun y'a ɲana kɛ ka don tɔn in ale kɔnɔna na minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna a ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ sa ko diɲɛ seleke naani ka tɔnba ale ka yiriwali baara minnu kan ka kɛ utu kalo tile 5 ka taa sa tile 8 ma o kan ka kɛ awazakaw fɛ turkisankaw olu ka dugu kɔnɔna na sa min ye jɛrɛ in ye k'a bɛ tali kɛ sa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye bolodi ɲɔgɔnma ye ka se ka baaraw kɛ baara minnu bɛna n'a to yiriwaliw bɛ se ka sigi sen kan ka kɛ ni jamanaw ye jamana minnu n'olu tɛ kɔgɔji jamanaw ye ni kɔgɔji tɛ olu ka jamanaw kɔnɔna na san 2014 ka taa se san 2024 ma baara min kɛra o kɔnɔna na u bɛna n'o kimɛ baara boloda kura k'olu sigi sen kan jamana kura minnu bɛ yen n'olu fana kan ka don a ko kɔnɔna na ka fɛɛrɛw fana labɛn ka jateminɛw kɛ waleya minnu bɛna se ka sigi sen kan ka kɛ ni u ka jɛrɛba in yɛrɛ ye baara in na sa ko Mali ale sen na ye a ko kɛnɛ kan min ye Mali jamana ye ale bɛna taa yaasa min ye baɲumankɛ tɔnw ye diɲɛ seleke naani tɔn ani kɛnyɛrɛye tigilamaw u bɛɛ lajɛlen ka se ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ale ni sɔrɔko ta nasira fɛ maa minnu b'a fɛ ka bayɛlɛmaliw kɛ ani ka sirabaw dilan jagoko ni tajiko ka taa se kuranko ma ko a bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan ye o la sa Mali ale fana n'a taw bɛ taa o kɛnɛ kan yaasa ka taa ɲɛfɔli kɛ minisiri min bɛ muso den ani du kunna ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye AES musow ye olu kɔni tun bɛ lajɛla ni waati laban in na Nizɛrikaw fɛ yen juillet kalo tile 13 ka taa sa tile 18 ma muso minnu bɛ yen n'olu bɛ AES tɔgɔ la sa ko olu kɔni ye baara kɛ baara min bɛ tali kɛ o tun ye laɲini min kɛ Bamakɔ kɔnɔna na ya ka kɛ ni musow jɔyɔrɔko ye min ye musow bɛ se k'u jɔyɔrɔ ta cogo min na AES kɔnɔna na sɛbɛn minnu signera u y'o baaraw kɛ u y'a yira sa fana k'a fɔ ko sɛbɛn dɔ fana tɛgɛnɔ bilara utu kalo tile fɔlɔ san 2024 n'o bɛ tali kɛ musow jɔyɔrɔba la yiriwaliko ta nasira fɛ ani baara minnu bɛ yen ni tɛgɛnɔ bila kɛra sɛbɛn minnu na AES yɛrɛ tɔgɔ la n'o y'a sɛbɛnbaw ye ka se ka sigi sen kan u ka baara minnu sa k'u ye jateminɛw k'a la majɛ minnu bɛ yen ani degun minnu bɛ yen fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ani waleya taa ɲuman baara minnu se ka kɛ musow ka taaɲɛ hukumu kɔnɔna na ani ka se ka u yɛrɛ ta npogotigiw ale ni denmisɛnninw olu bɛɛ lajɛlen ka kow taali ɲɛna AES kɔnɔna na ko kɔni kɛra kumakan ye kumakan min n'o bɔra ɲamɛkaw fɛ yen o kumakan in fana kan ka sigi sen kan bɛnkan na sa bɛnkan bɛna na to minisiri minnu bɛ muso du ani denbaya kunna u ka se ka jɔyɔrɔ fɔ musow bɛ se ka min kɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES ale bankun kan minisiri min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ani usine ko ale conseil de ministre ladɔnniya ko min ye japonkaw fɛ yen olu bɛna diɲɛ bɛɛ lajɛlen wele lajɛ min n'a bɛ fɔ ma sa ko Osaka 2025 o kan ka kɛ Japon min ye baara in ye sa a bɛna taa sigili kɛ min ka sa jamanaw olu sini n'u sinikɛnɛ bɛ se ka jateminɛ cogo di ani ka bolodali kɛ sini ma sinikɛnɛ ma baara min bɛ se ka kɛ min ye ni exposition ba in ye n'o ye sugu kɛnɛ belebeleba sigitɔ ye a bɛna tali kɛ fana baro sugu la baro sugu minnu bɛ se k'a to yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na adamaden yɛrɛ la ka se ka nafa ɲɛ a yɛrɛ ye Mali ale bɛna ye jɛrɛ in kɛnɛ kan seko ni dɔnko min bɛ an na an yɛrɛ bɛ se ka baaraba minnu kɛ baro sigi minnu bɛna kɛ magobatigi minnu kan ka ɲɔgɔn ye ka se ka taa o la ko wa fana ko Mali a fana bɛna taa n'a ka bololaminɛw ye ka tulu wɔrɛndɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o ye cogo min yaasa Japon jamana ye danaya min d'an kan an ka se ka ye a ko la ye cogo ɲuman na ni Ala sɔnna a ma min ye an ka seko ni dɔnko tigilamaw ye Osaka in hukumu kɔnɔna na olu fana kan ka taa u bila u fila ni dɛbɛ la minisiri min bɛ dugukoloko kunna ani sojɔko na an ka jamana kɔnɔna na a ko k'u bɛna kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi
n'a bɛ fɔ ma sa ko salon malien de l'architecture ale kɔni smaki san 2025 ni bɛna na k'a siɲɛ fɔlɔ y'an ka jamana kɔnɔ min ye juillet kalo tile 31 ka taa bila août kalo tile 3 la baara in kan ka kɛ Bamako ordre des architectes minnu bɛ Mali kɔnɔna na sa olu ka bolodi ɲɔgɔnma n'u ka miiri o de y'a to nin baara in bɛna sigi sen kan so jɔcogo ɲuman terrain ɲuman sɔrɔli ani fana ka so sɔrɔ cogo fana nɔgɔya min ye baaraw ka se ka kɛ bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na kuranko ni jiko ale ni yɔrɔw la saniyaliko ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bɛ se cogo min na ka kɛ ka se ka sojɔ ni architecture baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw k'u bɛna n'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ nin sigiko fɔlɔ in na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye olu fana welelen don a kɛnɛ kan u kana n'u ka miirinaw ye architecte minnu fana bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka baara kɛ hukumu kɔnɔna na hukumu min b'a to dɔ bɛ se ka fara u ka dɔnniw kan min ye yiriwali kuntalajan bɛ se ka sinsin cogo ani baara kɛcogo ɲuman ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ani sɔrɔkow y'an ka jamanaw kɔnɔna na min ye nin salon ye sa k'a bɛna kɛ sababu ye baarakɛla minnu bɛ yen n'olu ye architecte ni sojɔlaw ye u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ kura minnu bɛ se ka sigi sen kan anw fɛ yan Mali Burkina Niger sojɔko ta nasira la ka se ka o bɛɛ lajɛlen danganamaya min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na an ka duguw fana bɛ se ka ɲɛ cogo min na minisiri min bɛ sigida saniya ani yiriwali kuntalajan kunna ale conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin kalo in min ye yirituruba ye o tako 31 na ko bɛna daminɛ an ka jamana kɔnɔ yirituru a bɛ daminɛ juillet kalo tile 26 san 2024 a fɔ yɔrɔ ma sa ko sofaw ka yɔrɔ min ye sofaw ka yɔrɔ in ye sa ale bɛ Bamako bɔda la u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bɛna kɛ sababu ye maaw bɛ se cogo min na ka yiri caman turu ɲinansan kɔnɔna na min ye jamana yɛrɛ ta ye sa jamana kɛlen ka fɛɛrɛ min tigɛ yirituguko la yaasa ka se ka jakungo kunbɛn cogo min na min ye an ka dugukolo olu ka halakili bɛ se ka ban cogo min na an yɛrɛ bɛ se ka an ka sigidaw la kɔlɔsi cogo min na ani an ka kungow n'an ka kɔɔ n'an ka baw k'olu matarafa cogo min na baara in kɔ a bɛna n'a to sa fɛn belebeleba damadɔ ka sigi sen kan ɲɛfɔli ko ta nasira la sigida ko ta nasira la dugudenw yɛrɛ bɛ se k'u wuli ka jɔ kɛ cogo min na fana ka faamuyali kɛ u ka sigida u kan k'a lakana cogo min na o la sa san 2025 ta in o ka laɲini ye mun ye o ye yiri miliyɔn 11 ba 384 774 ani 16 k'o yiri k'o turu min ye tari min kan ka yiri kan ka turu tari min na o ye tari 5,000 876 ye u kɛlen ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan sa dugukolo min bɛ yen n'o tiɲɛna n'o tari kan ka se ka ladilan kura ye tuguni o ye dugukolo tari 385 756 ye tari la dugukolo min tiɲɛna Mali ko a fana tun bɛ jɛrɛ fana kɛnɛ kan laadala jɛrɛ n'o bɛ kɛ minisiriw tɔgɔla minnu bɛ sigida ko kunna o kɛra nin kalo in tile 14 ka taa tile 18 na Nairobi kaw fɛ Kenya Mali ale yɛrɛ tun b'o ko in kɛnɛ kan min ye san 20 tɛmɛnen na baara minnu kɛra yiriwaliko ni sigida lakanako la an ka jamanaw kɔnɔna na sa ko hakili jagabɔ kɛra o kan hakili jagabɔ ka taa se siniɲɛsigi ma fana o y'o fana kuma fɔ min ye san 40 tɛmɛnen na sa baara minnu sera ka kɛ farafinna yɛrɛ kɔnɔna na ani bɛna mun sigi sen kan k'a daminɛ san 2025 la ka taa se san 2027 ma u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen labɛn yaasa u bɛ se cogo min na ka baarabaw sigi sen kan min ye jɛrɛ filanan in ye sa ale bɛna waleya cogoya min na o ye k'a fɔ sa u ka ɲɔgɔn lajɛ filanan farafinnakaw tɔgɔla sa o bɛna sigi waati ko kan min ye u ka conférence 6nan n'o bɛ tali kɛ minimatakaw ka laɲini ka kɛ ni mercure ko ye u bɛna o babu fana kɛ u ka jɛrɛ 30nan n'o bɛ tali kɛ jɛkulu la sa minnu bɛ lakɔlɔsili kɛ diɲɛ seleke naani yɛrɛ bakun kan ka ɲɛsin waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma u bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan waleya in ale kɔnɔna na u da donna nin bɛɛ lajɛlen na baara ninnu fana kɛrɛfɛ sa minisiri ni ale b'an ka jamana lakana sigida lakana ko kunna a n'a ɲɔgɔnnaw caman fana ye ɲɔgɔn ye hakili jagabɔ la Burkinakaw ta bɛ o la Mauritanie Chad Senegali ale ni maa minnu fana tun bɛ n'olu tun taara Niger ani Nigeria tɔgɔ la olu bɛɛ lajɛlen ye hakili jagabɔ kɛ sa Bamako yɛrɛ la sa jamana ɲɛmɔgɔ kun bɛnna waleya minnu kan ni o ye farafinna yɛrɛ ka ɲɛtaaba kɛrɛnkɛrɛnnen ka koko belebeleba binkɛnɛma in jɔ Grande Muraille Verte u ka kumaw ye tali kɛ o la minisiri min bɛ jamana seko ni a dɔnko kunna
ale ye conseil des ministres la dɔnniya sa k'a yira sa k'a fɔ ko sinikaw fɛ yen diɲɛ bɛɛ lajɛlen tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma sa maaw ka taabolo n'u ka tabiyakow bɛɛ lajɛlen kan o baaraw kɛra sinikaw fɛ yen juillet kalo tile 11 n'a tile 12 Beijing kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale yera kɛnɛ kan an ka taabolo n'an ka tabiya n'an ka maanifinya kɛcogo ka taa se an ka maaya ma diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na o taara ɲɛfɔ jamana 140 ne tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan min ye maa 600 olu de kɔni yera ka se ka hakili jagabɔ kɛ falenfalenw kɛ laadaw ni tabiyaw u bɛ se ka sinsin cogo bɛ ka faamuya bɛɛ lajɛlen fɛ min ye u bɛ se ka lakodɔn cogo di bɛn kɛra fana ka se ka hakili jagabɔ kɛ u ka bɛn kelen kan yaasa min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na maa minnu yera nin kɛnɛ kan u ka se ka taabolo kelen ta k'o k'u ka baarakɛlan ye jɛrɛ in kɛnɛ kan sa an ka minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna n'o ye Mamu Dafe ale kɔni ye kuma ta ye maaya ale ni an ka jamana yɛrɛ taabolo tabiyabaw a y'i da don olu la yɛlɛma min fana bɛ se ka kɛ ka kɛ ni bɔlɔlɔ siraw ye a ye dɔ fɔ o fana na min ye Mali yɛrɛ ye musée minnu bɛ an bolo ale ni Chine musée a taara olu fana lajɛ min ye an ka seko ni dɔnko tigilamaa minnu bɛ yen ka se ka sira sigi sen kan olu bɛ se cogo min na ka sini sira sɔrɔ kosɛbɛ baara ninnu ye tali kɛ o la minisiri min bɛ jamana kɔnɔna na kɛnɛyako kunna n'o ye médecin colonel Assa Bajalo ye ale ye conseil des ministres la dɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye bana min ma an fɛ yan nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye dengue ye ko a kɔni jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan sɛbɛn ni jamanakuntigi ko hukumu de kɔnɔna na sa ko bɛɛ lajɛlen ka tangalanw kɛ taabolo ye dugudenw k'u hakili to u yɛrɛ la u kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na sabula min ye bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma ka to yaasa jamana an bɛ se ka a mago ɲɛ cogo min na Bamako juillet kalo tile 23 san 2025 secrétaire général du gouvernement Burama Kulubali ale ye chevalier de l'ordre national ye. Keba an bɛ segin ka taa min ye CICB kɔnɔ président kunungo a ye baabu ta ye bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ sa kunasini ko a ye baabu ta ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛn ni kelenya sɛbɛn min sɔrɔla ka bɔ an ka jamanadenw yɔrɔ hakili jagabɔ kalo 6 kɔfɛ baara min kɛra premier ministre kɔrɔ Usumani Sufi Mayiga n'a ka cɛdenw fɛ a ye hakilina jigi kɛ fɛn caman na a ye laseli kɛ ka bilasirali caman fana kɛ jamana yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ni jamana kan ka baara kɛ cogo minnu na min ye malidenw ye olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na ka se ka cɛfɔ ni kan bɛ baaraw kɛ an bɛ sira mun fɛ nin waati in na an kan ka taa cogo di an kan ka mun ni mun sigi sen kan yaasa an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ général d'armée Asimi a ka kuma la kumabaw bamanankan na an ka jɛ ka o lamɛn présidence maaw olu ka ja don. Merci beaucoup. Ambe fuli bla bela fuli la malen bela fen fi sensuna fen maskasian ko be fu ka fu aga jamana kanuna ka fu aga wuli ka jola be premier ministre fu ka gouvernement fu ka présidentialité fu ka santé mam be fu anga société civile malien établi à l'extérieur ka be fu mana ina fen fe ko be ka fuli bien be fuli kengre bla président commissioner monsieur Ousmane Isoufi anaga jekulu muni ni barake abedi nga sangele boni barambe sina ufu uka fasu kanuna ufu uga wiliga jola
ni la jeni mo kon tla be jawro basro jamana kono do be segna fiyen la do be barala do ni ay uga barabla sankile o faso kanoni mbufu anga je kufu kategara fukuna o faso kanu barala ambufu dante fulina sabla daka ye fendo de ke fembe kadi abna la kala anga tarikula parce que sabla daka duna yara do malen kuna kuni mo dama saka do an kungula an sa ande saka kungena bo anta saka pekula niya baraflana e mande shatum siga fam gram mande no mo shat de kurkan fuga ni mo franyonga malion franyonga benga sebon ke ka benga kuma ke jamana mara tuko ni fencha mana justice abbe jamana be riba tuko mena ni ne aflana e muska ko kofe sona nyona kuma de kafe do ubewaira me mu fo toujours mo len de ce côté a de ce côté ayna ka sawodi kuma kacha kuna de ce côté dambe fuli bla président Ousmane Soufi na ka jama kulula we baram nge abila kal tarikula parce que betsa ka barake ambu fu date fuli muna wati do kunsra an ngakan yere ni mo koy fretige ikama iga tanye kama iga lakana kama no freta ka srasro akaka ire fna kiya fretige ame sram gabi ambe ay mu fama nga yere ma wasra de kan wala mo kom darola udu mo ma dola udu ambe fenfe ke fanga ka an ready fanga ka an ready fanga ka re anga ka re sagoyi ambe fenfe ke aka nga jama donga da ini kona u ga glanta konna la oratu ani président Ousmane Soufi aka malion franyonga ka siga foke mbatu an re fanga nga fret ka re sisa ko dokera do kaka an re ka nga fret ka re o bara ukum konna la adam ne la bara kunna che jamana do ko gafe re sikisa gafe mbato sisa kun fe barat na keble namina nga jamana la kana anga muneke nga jamana bisa la kana tuko mena nga jamana iriwa parce manga bete muguchi manga do ni jamana do ma dumuni so ka kabna mangai iro do ni sirama glanga nyamna mangai iro do ni kalama nganya nyamna mangai donc gafe o bara be gafe kuno so anga jinante ke fembe be gafe imana ta yoro la basu bara ko bere kan do ni gafe ni anga gafe misalidi anga na tani roshi nambe feka benge abara ba kuno na fanga jamana la kana abara na fanga kalanganya abara ba kuno na fanga jamana donga la kana uga kenya kasabati jamana ga iriwa ya bara bere ka kuno fut sakati ma baraka do ali bi ambe fulu la président Ousmane Soufi ni ay ni barana ka anto gelado de kuno abado am jati ga wale kelela ambe bamba ka cikelela ambe kele suka changa jamana kuno anga jamana dondo dama funa nyongona o sigi la na nyonga be kele o tebala donc kele ka changa jamana kuno ka fara gelawro kan rata kun kakan ade ka anga fretike parce que nya jate mene ko chama gra jamana kuna benga sebe na fumo ko accord a chama gra jamana kuna ya o accord fa fete mena nya jate mena foko na sebila a shima saka ke jamana deus sakoy sago nani beni kilai ka foko manganti a shima saka ke u ka watini ke yo kununya mo masaka binya de saka binya do fen fete mana no benga sebe ibai mo wara dare donala donc mi yara ma de dan ci ga kuma na atigi sego da avec mo wara sego abuna fana be sno gola sisa amu ko da mandoni na ko chana briefing ngilen bi daw bela sisa ni ne ba bo be ba saka sama ga la da siro dola abo dola donya jate mine benga fulfulm na nawfuma ko accord de tamna set no gra sam bakile keme konton an bi konton kili no kra ala ga nyalay président Moussa Traoré ga watila o benga seben kera anana senyefe o masra soroble o binajila o kofe dora anna dora ga tugul manga wila tuguni ay benga sore na ko pacte national
o kɛra san 1992 o kɛra président ATT ka waati la transition tuma o fana sira dɔ o fana binna ji la o fana ma sira sɔrɔ donc o tɛmɛnen kɔ accord dɔ nana accord 2006 o y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ terrain kan o ne yɛrɛ so Kidal donc o accord o fana ma sira sɔrɔ o fana binna ji la donc accord d'Alger 2015 o de ye bɛnkan sɛbɛn in laban ye o de kɛra diɲɛ bɛɛ da dɔrɔn an ka kuma la an ka sɔnni mun ye o mun ka sanu an ye bɛɛ da dɔrɔn an ka kuma na donc jamana de tun t'an bolo bilen quoi su kora Mali dugu jɛra Mali tile fɛ Mali hali tɛ se k'i munumunu donc jamanaw da cayara an kungo la jɛkulubaw da cayara an kungo la a tɛ se ka k'an yɛrɛ sago ye quoi bɛɛ de b'a sama ka taa i fan fɛ bɛɛ de b'i ka laɲini k'a la bɛnkan ɲinina o tɛnɛ bɛ bɛnkan kan o ye man di dɛ dɔrɔtɔ a ka kan an de tun an ka fɛɛrɛ tigɛ o y'a to an ko président Ousmane Isufu ma u ka fɛɛrɛ tigɛ sisan karisa daba la o karisa data la o a banna pewu an tɛ taa an ka jamana di mɔgɔ si ma bilen ko k'an ka jamana kun ci o banna pewu an yɛrɛ b'an ka jamanadenw donc waati sera sisan an ka k'an yɛrɛ ye quoi a kɛra cogo cogo an ka sigi o kan an kana siran o ɲɛ an kana tamaki o la mɔgɔ min deli bɛ tulu dun na n'i y'a dabɔ tulu la a bɛ mankan kɛ dɛ donc an b'an sigi parce que an ye diɲɛ da de bɔ an kungo la an ye diɲɛ da bɔ an kungo la parce que an man ka sɔn mun ma an ka jamanaba de an ka jamanaba de i tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si hali ma Mali fɛ u b'a fɔ ko charte de fɛ kurukan fo kan c'est à dire a tɛ se ka kɛ quoi tɔgɔ yɛrɛ t'a la quoi donc an ka jamanaba ye mɔgɔbaw bolo an ka jamana musobaw bolo an ka jamana kɔnɔ mais an bɛ se ka na lafu cogo di mɔgɔ dɔw fɛ an bɛ se ka sɔn o ma cogo di o tuma Sunjata ko tɛ tiɲɛ yan Turamaga ko tɛ tiɲɛ yan Bitɛn ko tɛ tiɲɛ yan Dangote ko tɛ tiɲɛ yan voilà donc an man ka sɔn quoi donc an b'o fo an filɛ yɔrɔ min na bi bi in na gafe a bɛɛ ka gafe ɲini a ka gafe in dɔn a bɛɛ de bɛ gafe in kɔnɔ a bɛɛ gafe an bɛɛ b'a ɲini ka danna i bɛ danna i bɛ wuli n'a ye don o don i mana tan sɔrɔ i b'a kalan parce que tant que a bɛ baara kɛ nin kan mankan tɛ na hali mankan nana an yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la mais Maliyɛn ko a ka cɛsiri dɛ an kungo n m'a fɔ n'a b'a ni jamana wɛrɛ cɛ mais an yɛrɛ dama kungo o tɛ taa kɛnɛma bilen dɛ an tɛ kuma la ɲin'a ma o tɛ taa kɛnɛma bilen dɛ i y'o bannen pewu donc o tɛmɛ n bɛ folikan bila welekan min bila ni mɔgɔ min y'a dɔn k'e ye Maliyɛn i tɛ bala o fɛ i bɛ lafiya de fɛ i bɛ sigikafɔ de fɛ i bɛ fɛ an ka bɛn ko la ni marifa b'i bolo i bɛ marifa bila fɔlɔ ni marifa bila i b'i kofɔ nasira ka ca an ka dugutigiw bɛ yen an ka chef de fraction bɛ yen an ka maires bɛ yen an ka chef de village bɛ yen ministre de la réconciliation bɛ yen commission de dialogue intermalien bɛ yen n'o ye président Ousmane Isufu ka a b'a ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna la sira ka ca mun bɛ lafiya de fɛ ni marifa b'i bolo i bɛ marifa bila i bɛ na an yɛrɛ bɛ bɛn a tɔ la mais ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ i b'anw nasiran i b'an bagabaga o tɛ tɛmɛ dɛ donc n bɛ fɛ k'a fɔ munumunu t'a la n'i ye Maliyɛn i tɛna k'i ye Maliyɛn de n'an yɛrɛ ka bɛn a la a tɔ o sokɔnɔ ko ye quoi mais kɛnɛmamɔgɔ ka na k'an ka du ɲagami k'an ka du kɛ i ka jagokun ye
ki ishanga dula ka fanga suru ka sesro u bana pew do bram be malen be fu ba fu aga fasu kanuna ba fu aga wili gajola fengle ben dalen bola de nala sarma duna mali be suma tet mali be suma mali be ja mais ateta are ga wili gajako ateta are ga chesirigo fanga soni ka do tungo ke quoi fanga so do fana ka an la horoma soro mais ebe fe ka sengeke ka ere soro ka to soro wala go de donc vraiment comme ni grand on garsegay ni grand on dangay anga jokku ngoro donc ba fo ala ka jamana do kambe ala ka jamana basi Kebanan segira kana Bamako babani kone bigini bagaga ani mariamba kulu koni kumbe TikTok de 120 keba wala TikTok la ka tu yere soro bole kasobon konnana sijo tamani ngosa koni ma sababela jele koni blara kata kasobona sabula nenu were odama ota ko nyesi nyama mi metalike anga damona anga tabiyo ulula gosilila kamni ko inkara sa procureur no oye dagabana adama kulubale docteur cybercriminalité nyama ale weleli kessa ka fo nunu nyana ay sabali ay ko mada pasigini lafia aya onyini aw lafa sabaw na kanumbaw fe sabula jamana be yoramina bi amagote ola mama magonye procureur ale jwa jorola kama sabayin bela jele ku bla kata bole ka fe no muso ka kasobonye koni ala na kira sonama keba septembre kalo nata tlenani ukakiri anake cybercriminalité ale tribunal yere konna na sabula luka kiri tigero bubulo kerengere ala yi minye olasa ukanuba onu lafasa ba koni ya yirasa ka foko minye ninko nye ketuko dogo ko amaja uluye kosebe sabula ulubolo ndongni de la ba sabai ko umne ku ke kasola ta dongele ko tumanga ke do fana ya yirasa ka foko ni nyena kosebe ko sabula ni wati na anato basiki kake tile flying konna na minye donga vota ko dambe ko la ko sharia be jamana ale konna na ko ngaraw ni seko ni dongo tigila maw usegu ka ko ke ngaka tabla bololo ka bibi na demsanu mbey minye funangenu ulubey wala sa cybercriminalité koni ale kunye lameli chamange ko ina koy aye tobotoli ke ka damne sa wati jana foga na se jouer kalo ale tle mugani flama na nana ke ne bita kirin la e jugala e bita ne jugala aw bela jele bena na ka daliyaw ye basigi o soro mandi furaduma mbe ola o ye ka kiri ke bela jele nga se ka kiri ka ale kene sigile nye ke ba ko ni ta chien folo ye minye nunu ngani waleya nunu apuma ka ye bololo safe koy ko bela jele mamunu me TikTok ka kosbe aw na nyana o keba ko aw ko mba donga ko ni ko mbe sena nenite neniye kumalangolonte kumalangolonye nunu kanuba nu lafasa bawo uteminta ka fo ko wasona ko ka fo fana ko minye ulakona bawye ulafasa bawo nu kanuba ye kulu kunganga nyini ka ke ben sababu ni basiki na sababu ye minali na sako na to bera jere na jiningi ko jila ka hakli soro miye ngara nunu yere sa ulere na mirina chamange kuto kasola ulafasa ba munu me nulubu kokoroma do ulufana na jininga ukolijila basigini lafia kana yanu ka kiri ale wati che minye mali artisu ye uluka tomba uluko nima mafoni ko ina folo sabula uya yira saka foko sharia fefe be sharia boloka uluna to sharia ko
maa minnu fana bɛ yen n'o o ye communauté traditionnelle n'o yɛrɛ ko tradi ye olu fana ko k'olu t'a fɛ ka kuma nin waati na nin ko in na koyi bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli ka jɔ kɛ sa basigi ni lafiya ka na sabula nin waati na nin ko in a man ɲi Mali yɛrɛ ale ka ja ma koyi kuma tɛ waleya minnu n'o filɛ nin ye yaasa ka se ka nin ko n'a ɲɔgɔnnaw olu dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ kibaruya jugu k'o dili dabila pewu min ye npogotigini ni kamaleni 20 ye olu talen no Gawokaw fɛ n'a b'a fɔ olu ma ko influenceurs ni influenceuses ka kalan kɛ u kunna sa min ye Yufu 360 maaw fɛ waleya in kɛ kun ye min ye Search for Common Ground ale ka baara do a kɛlen no sa ŋaniya min kɔnɔna sa o ye mara ale ni kunnafoni ɲuman dili kunnafoni sanuman dili npogotigiw ni kamalenninw fɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ maa minnu bɛ bi n'olu ka siraw lajɛlen no TikTok kan ni réseaux sociaux tɔ bɛɛ lajɛlen kan k'a yirula k'a fɔ sa baara kɛcogo ɲuman bɛ yen kibaruya ɲinicogo ɲuman bɛ yen kibaruya jugu bɛ se ka kɛlɛ cogo di u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo di min ye kuma min na ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye ka olu ban o ɲɛfɔra u ye halisa ɲɛfɔli ni lafaamuyali hukumu kɔnɔna na lujuratɔw olu minnu bɛ nin waati na sa baro kɛrɛnkɛrɛnnen sigira olu tɔgɔ la min ye baro kɛnɛ in ye a kɛkun ye sa lujuratɔ minnu bɛ yen olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na yaasa u ka se ka bɔ degun olu caman kɔnɔna na waleya in ale bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa marabolo minnu bɛ yen bi bi na n'olu lujuratɔw kɔni ani maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ kosɛbɛ yaasa dɔ bɛ se ka bɔ u ka kow la cogo min na baara in sigira Kayikaw fɛ yen Search for Common Ground a ko sa k'a sigikun ye min ye o ye ka fɛɛrɛ sigi sen ka kɛnɛya ɲuman o bɛ se ka se funankɛninw ma cogo min na Youth Talk ale fɔlɔ na a filanan min ye jɛrɛ ye sa a sigira min ye Kayikaw u ka marabolo ɲɛmaw sifinkuntigiw ni musokuntigiw ni kamalenkuntigiw olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ lujuratɔ minnu bɛ yen bi ani maa minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ musoya sigi gɛlɛya hukumu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan Yoroso fana sifin 20 k'a fɔ ekɔli karamɔgɔ 20 kalan kɛra olu kunna sa kalan min b'a to u fana bɛ se ka maaw kalan min ye maa 20 ye sa u ka kalan daminɛna ntɛnɛn don ka fɛɛrɛ ni dabali d'u ma sa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'o ye mɔbaniw ye olu bɛ se ka kalan cogo min ka taa se ekɔli fondamentale denmisɛnninw fana ma ni jardin d'enfant denmisɛnninw a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye tile 30 kalan in bɛna to senna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fɛ sa n'o ye association initiative sɔrɔ socio-sanitaire ye n'o bɛ tali kɛ lakanako la ka ɲɛsin duguba kalan olu sinsinni ma olu ni bolojungɔnma jɔnw bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye Yoroso CAP maaw ye baara in kɛ kun ye sa ni ekɔli karamɔgɔ 20 ninnu u ka se ka fɛɛrɛw ni dabali sɔrɔ ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan denmisɛnninnaka minnu n'u b'olu kalan olu fana ka se ka dɔnniya ɲuman sɔrɔ cogo min na keba n y'a f'i ɲɛna n ko bi sɔgɔmada in na an bɛna na tasibila kɛ tasibila o bɛ ta ka ɲɛsin professeur Mamɛd Lamini Traoré ma Mamɛd Lamini Traoré ni Ala y'a ka kalifa minɛ a la juin kalo tile 21 san 2007 juin kalo tile 21 san 2025 o ye san 18 professeur Mamɛd Lamini Traoré ale soma yɛlɛma la koyi min ye san 18 Mamɛd Lamini Traoré a taara ka faso to faso min kanu tun bɛ a la a kun ka d'a ye kosɛbɛ ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo maa la keba Mamɛd Lamini Traoré min filɛ nin ye politiki bankun kan a ye baara caman kɛ kabini u bɛ kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli la k'a daminɛ Modibo Keyita ka waati la funankɛni minnu tun bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ ka se ka politiki kow faamu ka baara kɛcogo faamu a y'o baara kɛ nana b'o la ka don kɛrɛfɛdɛn kɛlɛ la sa Musa Tarawele ka fanga waati n'o ye clandestinw ye a y'o kɛ ka taa don sa adema ale bolofara minnu tun bɛ yen k'olu kɛlɛw kɛ professeur Mamɛd Lamini Traoré n'u b'a wele ko Bakɔrɛ ale yɛrɛ maa min don a dɔnnen don kosɛbɛ kalan ni dɔnni o ye a lamin kosɛbɛ adema PICC a y'o tɔndenya kɛ keba n'o o ye a tɔn ye a bɛrɛbɛrɛli tɔn n'o ye parti ye a y'o fana kɛ min ye professeur Mamɛd Lamini Traoré ye Alpha tile la a kɛra mara minisiri ye o la sa waati min na sa ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana don adema kɔnɔna na ale bɔra ka taa miiriya o parti politique k'o sigi a tora o kɔnɔna na sa fo ka taa se Amadu Tumani Ture ka fanga tali ma o y'a kɛ ekɔliko o minisiri ye ekɔliko minisiri de kɔnɔna na sa min ye professeur ye ala y'a ka kalifa minɛ a la Amadu Tumani Ture la k'a to bana kuntalajan o senfɛ maa min tun bɛ k'a ka intérim assuré o waati o ye Cheikh Umar Sissoco ye ale tun ye jamana seko ni dɔnko o minisiri ye kalanko fana kalifara Cheikh Umar la Malamini ale fatule fo ka taa se ATT ale ka fanga ta ko filanan o waleyaw ma maa min ye sɛbɛn fasiri k'a d'a ma bi sɔgɔmada in na keba
o tɔgɔ de ye ko Seydou Cissé. Seydou Cissé ale yɛrɛ ye karamɔgɔ ye nka karamɔgɔ min don bi a ko ko a bɛ taa sibila kɛ ka ɲɛsin Mohamed Lamine Traoré ma. Mohamed Lamine Traoré min ni a tɛ dogolen tɛ maa la tuguni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko a ye kɛlɛ kɛ jamana in kɔnɔna na kabini Modibo tile la yaasa ka se k'i jeniyɔrɔ fi. O fana kɔfɛ tuguni a dɔnnen don ni min ye kosɛbɛ keba fanga a b'o dɔn koyi fanga kɔnɔna gundo n'i ye fanga sɔrɔ i kan k'i kɛ cogo min jɔyɔrɔ man ka maa falen cogo min Mali kɔnɔna na ko a y'o dɔn fo k'o dɔngala kari min ye jamana in ye a ye baara kɛ a kɔnɔna na ekɔli karamɔgɔya maa min don a kɔni tun tɛ ko fɔ maa ye bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bakɔrɛ. Bakɔrɛ in kɔrɔ de ye ko kɔrɔ min ye dugu min bɛ sa n'o ye marakadugu ye olu ka bonyanikan don tɔw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi ko Tarawelelakaw u ka den mandi gɛrɛki a y'o kala kɛ koyi maa min don fana a ka ekɔlidenw a y'u caman kala Nsufula Keba min ye monsieur ye bɛɛ lajɛlen tun b'a kanu bɛɛ lajɛlen b'a fɛ sabula a tun bɛ kalan min kɛ maaw kunna n'o ye philosophie ye o kalan ditɔ i tun b'a ye de Malamini n'ale bɛ kilasi kɔnɔ don min kilasi ko t'a la koyi bɛɛ bɛ taa ye professeur ko ka kuma kan Cissé ko k'o ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula maa min don maa mafalen don philosophie a y'o dɔn fo k'o dɔngala kari nka ale bɛ se ka min fɔ o ye ani Mala gɛrɛla ɲɔgɔn na fɛn caman kɛra min tora ale yɛrɛ hakili la sabula ekɔli karamɔgɔ min don a tun bɛ maa la faamu ko n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ adama kɛlen ka fanga sɔrɔ o ŋuyanŋuyan tun bɛ tuma min Malamini kɛra maaw fɛ maa minnu y'u basigi k'u ɲɛma jɔ koyi ka ko k'olu ta n'u nafanw lajɛ tiɲɛ don a kɛra minisiri ye nka a y'a dɔn k'a fɔ ko minisiriya tɛ maa tiɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ni tabiya ni taabolo don o de la a y'a ɲini adama maaw fɛ k'u ye se sɔrɔ ni kulu min ye o kulu in ti parti ye u k'a lajɛ u ka se ka parti jɔnjɔn sigi min bɛ se k'a to u ni jama bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na koyi ko Mohamed Lamini ka fɛn fila bɛ yen a n'a ka waleya damadɔw bɛ yen ko olu tora ale hakili la Alifa Umaru Konare kɛlen ka fanga sɔrɔ san 1992 san Mohamed Lamine Traoré ale tun ye adama vice président ye a waati nka a y'a dɔn k'a fɔ ko min ye mara ka gɛlɛn kosɛbɛ u ka se sɔrɔlen kɔfɛ a y'a ɲini a tɔɲɔgɔnw fɛ k'u jija koyi u ka gɛrɛ jamanadenw na u ni jamanadenw ka ɲɔgɔn faamu u ka parti sigi parti min o ka fisa fiyewu ni u ye kalata kɛ ni ka se sɔrɔ ni min ye ko u kan ka o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sabula a kan ka kɛ maaninfinw olu taalan ye professeur k'a ye lakɔlɔsili kɛ ka kangarida kɛ a tɔɲɔgɔnw n'a teriw ye yaasa min ye mouvement démocratique ye u k'a bila u kunna k'a fɔ k'u ye se min sɔrɔ nin ye ko foyi tɛ se ka falen foyi tɛ min tɛ se ka falen ni Ala ka masaya tɛ ko a kana bila u kunna k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na k'u ye nin kɛlɛ in kɛ u ye nin se in sɔrɔ mɔgɔw wulila ka tugu nɔfɛ ko don dɔ la k'a bɛna kɛ i n'a fɔ ko ma kɛ keba Mala a ko ko min ye maaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma maaw ka se ka ɲɔgɔn faamu o hukumu de kɔnɔna na sa tiɲɛ don ani Blaise Compaoré n'o y'a terikɛ ye u kun man di san 1987 ka na se san 1995 ma min ye Toma Sankara fatulen kɔfɛ sa ale yɛrɛ kɔni kun ye Blaise ye k'a to yen pewu nka Mala a y'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛ maa wɛrɛ bɛ teriya a y'o juru sama ka yafa k'o bolo da professeur ale bɛ min dɔn kosɛbɛ o ye turabu yɛrɛ keba Jomasi ale tun bɛ buguri da fiɲɛ fɛ de Mala a y'o kalan kɛ k'o dɔn k'o dɔngala kari ka tila k'a ka thèse k'o la an ka adamadenya n'an ka tabiya n'an ka kɔrɔlenw k'olu ni nanzarakow k'olu dorogo ɲɔgɔn na bi politique b'an kun kan tiɲɛ don fadenya nana ye kow la ale ma faamu kosɛbɛ a taabolo ni a kɛcogo a b'a fɛ k'o ka kɛ cogo mun na ani partiw kɔnɔna na baara min tun bɛ ka kɛ olu tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ nka min ye professeur ye ale kun ka kuntilenna ye min ye a ka kɛlɛ kɛkun tun ye min ye an ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila nka an ka jamana bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ o ma faamuya a n'a tɔnden tɔw ni ɲɔgɔn cɛ min ye Malamini ye a ma ɲɛ min kɔ a y'o bila ko kɛmɛ ka taa miiriya kere ye miiriya in o y'a sɔrɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔba o tɛmɛna ani adama maaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'i taara a y'i senbɔ la pewu a n'a jɛɲɔgɔnw keba miiriya bɛɛ lajɛlen tun ye professeur ni intellectuel de ye maa kalannenw min ye Mohamed Lamini ye bi an bɛ se ka maa minnu fɔ ni a n'olu bɛ sanga ɲɔgɔn ma o ye professeur Ibrahima Ly ye Ala ka hinɛ la Abdul Karim Kamara n'an b'a wele ko Cabral professeur Kari Danbele Ala ka hinɛ la ale ni professeur Isaka Temine Ala ka hinɛ o fana na Bakɔrɛ ni Ngilɛ Gɛrɛki o dɔnbagana don
ka kalan olu bɛɛ lajɛlen tali kɛ kosɛbɛ ale kɔni kun ka kegu a sɔmin ka jan politiki bankun ka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min tun don a y'a dɔn ko kow ti laban koyi fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a sanga kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko sanga ko waatinin don tɔw la sɔminen tɔw la faamuyalen faamuyama sɔrɔ a ka ko la min kɛ u nana kari ɲɔgɔn na a y'a ta fisaya ni miiriya sigili ye min ye mala ye bi an bɛ se k'a fɔ a dalen don lahara Malamin Traoré ko a n'a tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen bi o ye professeur Ibrahima Ly ye Kari Dambele professeur Isaka Temine ninnu bɛɛ lajɛlen ala y'u ka kalifa minɛ u la o fana kɔfɛ tuguni maa minnu bɛ yen n'olu fatura ka da u kan n'o ye mala yɛrɛ teriw n'a dagawulu ye Keba o ye professeur Ousmane Gakou ye professeur Nafe Keita professeur Bakari Boare professeur Drissa Jakite professeur Ndaki Makuta Magnon Sissogo professeur Issa Ndiaye ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen tun ye cɛbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Keba mun ye yen dɔn o ye Kremlin n'i y'a mɛn NSUF la ko Kremlin Keba o y'an ka mɛtiriw ka barokɛyɔrɔ ye n'ala ye ci ka taa ye e ma wele i ta fila ni cɛtigɛ a bɛɛ lajɛlen ye irisikɛlaw ye a ko maanifin i ka bɔ n'i ka saya cɛ i ka ko to i ka ko faamu sabula maanifin yɛrɛ tɔgɔ de ye ko maa min sigilen don ka saya kɔnɔ ko ni m'o dɔn o dɔnkala kari i ka maanifinya tɛ foyi ɲɛ i ye i bɔ n'i sa cɛ n'i ma ko to i ma fɛn to ko nafa t'i la wa bɔ kuma y'i la ko nka ko an bɛ ala fɔ ka ala barikada ni Sise ko ten ko min ye Mohamed Lamine Traoré ye k'a ma kɛ bɔfu safu ye a ye ko to a ye fɛn to sabula kalanden minnu bɛ yen bi n'a a y'olu kalan olu caman bɛ yen u bɛ ka taa n'a ka miiriya ye politiki maa kun o ye tiɲɛ ye nka a ka politiki faamu cogo ni maa ta tɛ kelen ye NSUP ni Flasila ani Mali Université ko école karamɔgɔ belebele o de taar'i da lahara a san 18 ye nin ye taasibila ni miiri ka bɔ min ye Seydou Cissé yɔrɔ ale yɛrɛ professeur assistant philosophie ye ani morali NSUP la Bamako ko ka nin kɛ mala jansa ye bi sɔgɔmada in na an b'an ka kuma yɛrɛ kun caya Keba k'a fɔ sa ko ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sabali ɲuman kan ye sini kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a d'a ma a k'an bɛn su in na nɛgɛ kaɲɛ 21 an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45